Ok. Ok. Salam alaikum, an balima maliyɛnw. An b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don n'o ye Amara Sila jury chercheur. Donc k'a ɲini aw fɛ a ka partage fanga bonya, a ka cœur caman bila. A ye partage de fanga bonya ka cœur caman bila puisque u b'an ka page u b'a signaler la n'a jateminɛ ni wagati u kɛlen don ka audience k'a minɛ davantage. Donc a b'a bila groupe WhatsApp ou ka groupe Facebook ou voilà pour que voilà vidéo bɛ se ka se a seyɔrɔ la. Donc an bɔra information dɔ kalama ONU a bɛ ka janfa wɛrɛ labɛn Mali kama. ONU bɛ ka janfa wɛrɛ labɛn Mali kama. ONU y'i ban ka Mali ka plainte répond mais a bɛ ka janfa min labɛn le 18 octobre ka sigi dɔ créer. ONU ye sigi créer an bɛna an da don o la le 18 octobre sigi min Mali kan ni plainte ko kuma t'a kɔnɔ an bɛna ka na an da don o la. An sera niveau dɔ ma an b'a demander est-ce qu'il y a faamu MINUSMA ka taa parce que Mali kan ka chantage de kɛ chaque fois ONU bɛ an menacer an b'o chantage kɛ n'o ye MINUSMA la. An bɛna an da don o fana la ka o développer ani révélation misɛnnin caman sur la suite de l'affaire des mercenaires. An bɛna ka na an da don o yɔrɔ ninnu fana la. Donc a ɲininen don aw fɛ a ye partage fanga bonya voilà a ka cœur envoyé an bɛna don vidéo kɔnɔ san. Donc an ka foli belebele bɛ an ka serifukɛ ye Cheikh Tiyami Ayidara kabako fura tigi. Ala ye serifukɛ sɔn furala fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. Donc o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo n'o ye Cheikh Lasana Kanɛ. Sini an yɛrɛ kun dalen don Segu kan ni Ala ma basi kɛ an bɛ taa mawuludu kɛ Segu Cheikh kɛrɛfɛ n'o ye Lasana Kanɛ. En même temps an ka n'an tilal'o la an ka mouvement wɛrɛ lancer. Lasana Kanɛ folen don a ye baara min kɛ Mali kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ la. Donc k'a ka mɔgɔdamu fo n'o bɛ bɔ Kati n'o ye Kamara ye o folen don. Donc o folen k'a ka mɔgɔ bɛɛ fo ka Segu autorité morale fo Segu karamɔgɔ a n'a dɔnnibagaw c'est-à-dire ka u bɛɛ fo nin yɔrɔ la. Donc o tɛmɛlen k'a fɔ an ka famaw ye an balimakɛ n'an jɛɲɔgɔn ni transition dɛmɛbagaba don transition ka soutien don n'o ye Guide Lajo ye k'a ɲini transition mɔgɔw fɛ u ka liberté provisoire accordé Guide Lajo ye. Guide Lajo a ka taa a ka famille kɔrɔ a ka taa a ka denbaya kɔrɔ. Guide Lajo ni mɔgɔ min y'a ta k'a lajɛ Guide Lajo yɛrɛ a k'a kɛ to kuma n'a fɔ cogo albinos de don yefuko de don. Donc condition sugu dɔ bɛ a man ɲi a fari ma. A fari bɛ ka a bɛ ka jouer a fari kan. Donc adamaden n'a ma ɲa ni fili kɛra ne bolo an b'a lajɛ an bɛ segin kɔ fɛnɛ lajɛ fili man jugu n tɛ segin kɔ. Donc an kɔni an b'a ɲini an ka autorités fɛ u ka liberté provisoire ɲini Guide Lajo ye. C'est-à-dire ne bɛ fɛn dɔ fɔ adamaden kan'i ka c'est-à-dire u bɛ an ka bamananw bɛ tale dɔ fɔ ko n'i ka wulujugu faga dɔ ta b'i kin. Transition k'i hakili to a ka soutien na a kana sɔn a ka soutien problème ka o sɔrɔ. N'a fɔra k'i ye transition ka soutien o kɔrɔ tɛ k'i bɛ sariya sanfɛ dɛ. Bɛɛ bɛ se ka minɛ anw yɛrɛ b'o dɔn. Mais an bɛ période dɔ la ni dɔ ye ko dɔ kɛ n'a a correction dira a ma a ye leçon faamu a tigilamɔgɔ des fois an b'a lajɛ an bɛ liberté provisoire k'a accorder a tigilamɔgɔ ye. Surtout an bɛ période min na transition mɔgɔw b'a ka soutien bɛɛ la il faut pas que activistes ka décourager. Sara tɛ ka di mɔgɔ ma wari tɛ ka di mɔgɔ ma an bɛ k'a kɛ fasoko de ye wa il faut que faso fana k'a lajɛ an bɛ se ka minimum de protection minnu sɔrɔ. Voilà moi je pense que c'est le minimum. Donc an bɛ don an ka sujet kɔnɔ Guide Lajo an tɛ ɲinɛ a kɔ. C'est-à-dire n balimaw an bɔra information dɔ kalama journaliste dɔw y'a bila n'o ye faransi ka journaliste dɔw ye. Donc o information tɛ dɔwɛrɛ ye ko ONU bɛna ale sigi dɔ kɛ Mali kunkan. ONU bɛna n'i y'a ta k'a lajɛ conseil de sécurité k'a bɛna sigi dɔ kɛ Mali kan. Secrétaire général de ye nin convoqué ko Mali situation bɛ cogo min na buna adamadenya hakɛw Mali yɛrɛ bɛ lahala ni danga min na k'u bɛna sigi dɔ sigi o kama ONU na. N'aw hakili b'a la malidenw an ye Mali ye Faransi convoqué
bientôt avec 2 mois bo un français convoqué avec une kalo flabo 2 mois ko français kana amadora ina fere kanga sigiga foke preuve munun be mali bolo français ka mali be ka français accusé preuve munun ga mali be ka foko français be ka terroriste soutenir ni dalu munun ye o dalu kanga sigi kaka kawni français ka sigi ko kane fo sisan français ma on jabi fo sisan français ma sega chiga kauna français ko kale mali coloniser ko kuma tale ni mali che ko mali e fisiri wale jamana de ko luka sarasi baden sara mali kono ko mali ma o don olu ye ko mali be kla ki sigi ka be olu legu ko ka olu convoquer na akli ba la pays africain ay olu bebla ka mali deli ko mali ka plainte retirer ko mali kana le convoquer onu nyama assemblée générale la mali premier ministre ananga dalu tara ananga preuve tara français be ka janfa min ke français min be ka fo ko ale nana terroriste kele na tara intervention demandé ONU na en 2012 pour aider le Mali anana kana ye ko français kele de be terroriste kokoro o de be yad agali financer olu de be Amadou Koufa financer on premier ministre au fo assemblée générale tribune ga au lieu que ONU nga sigi de créer ola ONU nga sigi ka on français che ONU nga face à face ko créer on français che ONU nga fo ko français ko tiens la nous mega accusation min fo ikama c'est des accusations très graves c'est des accusations très lourdes c'est des accusations qui ont vraiment un véritable support français na ini malika sigi anga kuma anga ko en be débattre mu ne be ko en wono ko en kungu na nyenye mali be ka mu ne reprocher la mali bala ko mu ne manya mali bala ka fo ki be ka terroriste accusé et qui be ka terroriste formé à dalu be mi au lieu que on ngo forêt et ba ka fo on y a ka kan choisir on y famba ya décider ko be français de soutenir on y secrétaire général beta mungé en be ko akila le 18 ay sigi min convoqué sigi le 18 octobre sigi min menale on akila ngo sigi benale convoqué de mali ni français mali ka prévu ira mais on y tara secrétaire général o tara min bla ordre du jour la malidon o tara min bla ordre du jour la o te dorere ko kana mali situation ko oni yere rapport do ke mali situation sécuritaire ka ay ni lamaka yande ko oni yere rapport minge mali situation sécuritaire ka mali lakana be mali la wa droit de l'homme terroriste be ka fanga soro wa u te ka fanga soro wa terroriste be ka évoluer chogo jumena oni ko kale be na sigi ka o de ka c'est comme oni yere de be ka mali convoquer au lieu ka France convoquer awni ala chamen contexte mina oni kanga mali wele kabna sigike mali ka kola tant que amani prévu ko kuma nunu bla hors du jour là tant que ama fo est-ce qu'il y a famu quand on France ka face à face comme me kale bena kuma mali situation sécuritaire de ka alors que mali situation sécuritaire mu mega dégradé o France ka présidentiel mu mega dégradé France be ka demain mindi terrorisme mu mega mali situation sécuritaire dégradé France be ka terrorisme de ka min placé Français de be ka terroriste ka armée malienne nga kam position ko di uma Français de be terroriste déplacé jamana côté de la katana jamana côté de la oni te ka i pension kané mais oni be fa ka Mali accusé na akli bala mena wa akli tigi awma Mohamed Bazoum ko mena ka situation ni atagala RFI la ni clé flala o be galon tega sogo bela ko mena ka situation ko mena ka bena bi ko jihadisu bena mena ka mene when clef flap peke ubeka kuma de foko jihad so bana le menaka mne ko menaka bintodo alors que ni menaka population yininga olubeka menasi mi fo menaka population nyete ni menasi la anyebe France be rapport de yinini la abe prétexte de yinini la France be feka intervention militaire de ke Mali la au prétexte ko situation sécuritaire be ga dégradé ko population si examiner de oni secrétaire général kalebena sigike ko ka Mali situation sécuritaire ladje ne be min fo nga autorité o ye u kana ta oni jabi ni sigila Mali kana délégation blagata Mali kana oni jabi en même temps Mali ka pression ne ke sans oninga ko na ma ya dia dongodo aw de be ka on toro droit de l'homme ko la Mali ka demandé ko ONU ka ministre ka calendrier de retrait ay ni lame ka yade en sera niveau do ma il est temps en diplomatie wallahi anga bagabaga kenai anga bagabaga keni anga diplomatie c'est-à-dire Malika a demandé ça. Est-ce que vous voyez
Mali k'a demandé ko MINUSMA b'an ka jamana kɔnɔ MINUSMA ka calendrier de retraite ko MINUSMA bɛ taa wagati jumɛn u bɛ taa san jumɛn u ka soldat joli bɛ taa ni san yanni san bɛ ban ko ONU ka o calendrier de retraite kɛ n'o kɛra san ONU bɛ ɲinɛ Mali kɔ wa aw sigi k'a lajɛ 18 u bɛ ka fɛn de préparer pour que ka Mali sanctionner ka Mali condamner pour que k'a yira k'a fɔ ko Assimi ninnu dɛsɛra ko terroristes de bɛ ka fanga sɔrɔ nord la y'a b'a kalama u bɛ k'o prévu de u bɛ ka o plan ni o fɛɛrɛ de tigɛ donc Mali k'a yira d'ores et déjà an bɛ wagati min na ni le 18 ni sigi bɛ kɛ ko sigi ONU k'a ka ordre du jour modifié ONU ka ordre du jour u ka sigi kɛ l'examen des preuves du Mali contre la France l'examen des accusations des preuves du Mali contre la France preuve minnu bɛ Mali bolo daliluwa minnu bɛ Mali bolo o daliluwa ninnu sɛgɛsɛgɛli dɛ ko ONU k'o bila ka ordre du jour la le 18 ko n'u m'o kɛ ko Mali tɛ taa u jaabi bi an tɛ diplomate kelen bila ka taa n bɛ ka min fɔ an ka a ye nin yɔrɔ a y'a tigɛ a k'a lase Assimi ma u bɛ ka plan de labɛn u bɛ fɛ ka faux rapport de labɛn u bɛ ka faux rapport de labɛn sisan le 18 secrétaire général bɛna taa rapport min présenté walahi ɲuman tɛ a tɛna segin ka kɛ ɲuman ye wa Mali ka mesure dɔ ta an bɛ wagati min na c'est à dire MINUSMA ka calendrier de départ ko MINUSMA bɛ taa cogo min na u taga wagati soldat joli bɛ taa yanni san bɛ ban san wɛrɛ soldat joli bɛ taa Mali k'a demandé est-ce qu'il y'a faamu Nations Unies na dɛ u bɛna an convoqué sigi min na dɛ an fana k'a demandé k'u k'o calendrier de départ o calendrier de retrait MINUSMA k'u k'o demandé n'o kɛra sa ONU bɛ kuma o kuma la a bɛ manamana ko fɛn fɛn la bilahi a b'a bila a bɛ ka janfa min siri an kama wallahi n kala ala la a bɛ janfa in bila ONU bi tilen san fali kɔ kan parce que ninnu tɛ foyi dɔn diplomatie la le principe de réciprocité n'u ye min k'an na an b'an ta sara u la u mana ko min k'an na an b'o kɛcogo kelen lajɛ k'u kunbɛn n'o kɛcogo kelen donc n'u ko k'u bɛ rapport labɛn an kama an b'a demander ko ordre du jour la u ka fɛn fila fara a kan le 18 sigi ordre du jour là d'abord Mali ni France preuve min bɛ Mali bolo France kama u k'o fara ordre du jour kan Mali diplomate ka o demander kabiri sisan ko n'o o bɛ ordre du jour la filanan ye mun ye Mali diplomate ka demander ko ONU bɛ taa MINUSMA ka calendrier de retrait u ka cɛw bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ k'u ka calendrier de retrait u ka cɛw bɛ bɔ an date min na kalo u ka cɛ hakɛ min bɛ bɔ Mali kɔnɔ san fila kɔnɔ u ka cɛ hakɛ min bɛna bɔ Mali kɔnɔ Mali k'i da mago la k'u ka kuma o kan u ka o examiner n'o kɛra san ONU u bɛ ɲinɛ u bɛ kuma o kuma la u bɛ ɲinɛ a kɔ parce que u tɛ fɛ ka kuma min mɛn u tulo la dɛ ONU bɛ siran diɲɛ kɔnɔ kuma kelen min ye o de ye MINUSMA ka tagali ye parce que ni MINUSMA taara janfa in bɛɛ bɛ ban ni MINUSMA taara an bɛ accord d'Alger application ou bien an ka taa interposer Kidal Mali ni est-ce qu'il y'a faamu Touareg a tɔgɔ ex-rebelle ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ bɛ dabila parce que tant que ONU m'an ka jamana kɔnɔ a y'a bila aw kunna wallahi Mali tɛ lafiya Mali tɛ sumaya wa Mali tɛ surunya ka sumaya n bɛ ka min fɔ aw ye donc u bɛ ka nin janfa de labɛn san Mali diplomatiw de bɛ baara sugu bɛɛ kɛ est-ce qu'il y'a faamu n'u hakili ye k'u hakili bila en réflexion ka nin baara ni nin fɛɛrɛ ninnu est-ce qu'il y'a faamu ka nin bɛɛ latigɛ pour que nin baara bɛ se ka ban France b'i yɛrɛ ta définitivement ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de hukumu latigɛ la an ye nouvelle wɛrɛ sɔrɔ ko accord Assimi ye les 11 accords coloniaux k'a y'a supprimer o accord point dɔ b'a kɔnɔ yɔrɔ malidenw aw bɛɛ bɛ ka hami a ka wariko la n b'a fɔ a ye ko monnaie création bɛna daminɛ hali a tɛna mɛn parce que an tɛ se k'an ka monnaie créer ka les 11 accords coloniaux nin to parce que o 11 accords coloniaux nin a fɔra k'an bɛ France ka wari de utiliser an b'u ka kan de utiliser donc Assimi ye u ka fɛn min annulé o accord min annulé dɛ o de bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ bɛ se k'a jigiya k'a fɔ constitution kura min bɛ nalen a constitution kura kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an ka kan bɛ don ba la ne ɲɛ b'o la nin b'a yira k'a fɔ an ka constitution kura kɔnɔ an ka kan bɛ don ba la nin b'a yira k'a fɔ an ka constitution min bɛ nalen Mali bɛ ka réfléchir an yɛrɛ ka wari an ka monnaie créer nin b'a yira k'a fɔ ko an ka wariw an ka lahawuta wari min bɛ ka taa mara France banque la ni tubabuw bɛ ka k'u sago ye Bafa ani Kilicɛ nin b'a yira k'an ka wariw ko Mali bɛna a ka wari récupérer France la an ye wari min singa u ma
Kouga Mara, nous avons armement sangaire kelolare. Abna mettre dans les jours à venir, madame la taga ware récupérer. Amna ta demander Kouga nga réserve d'ama, nga sanumugo mime Franci. Anga pétrole tono mime. Et disons anga coton tono mime. Anga nega tono mime. Anga sanu tono mime. Dugujugora na fulo fe tono mi na marale me Franci boulot. Réserve là. Am asimi mena demander Franci ka bedi Mali ma me wakati mkorna la. Tienten wila koba ula magarare. Koba te oba fo chogomna. Koba te mega ke mais koba be meka lakali. Donc comme mega ke Mali là c'est historique en yoroma del kake. Donc asimiya famu ni be Franci gain. Musala talare sefa iba sefa koba. Ni be Franci gain. Itse Franci gain ki be ka to bukan fore anga na yoko nege. Un faut que l'art de se dribbler soi-même tout en gardant le ballon. Ka Franci ga soldat ou gain ka soro ma boss sefa la. Ka Franci ga soldat ou gain ka soro ibuku ga kan fort. Anga na yoko nego sari obe équivaut na pour premier ministre et fort. L'art de dribbler soi-même tout en gardant le ballon. Donc asimia ira ka fo ale be ka politique mi nge bloku terrain. Est-ce que avec comment informe? Asimia ira avec la politique mi nge bloku terrain. Avec la France gain à nin tout monde yere la ibado kai France ka intérêt béritien. France tena intérêt quel est sur 600. C'est agor colonie un parti donc mais comme Mali kana ibolo di partenaire wérema déjà asimi ngo contrat asimi o parti yere ko fara ka soro biérete. Jaja nini la tete bina nini la ibeka bina tuma be okume kuma do fo kunu go kube barage ko accord do be ko mima ayira ka fo kan tsega minansa ni France te ja an yere de ja chaque fois ama fo ka me minansa ne to babu kumtani ira oni jamana ulade ku kana minan fere Mali ma ko ne accord de boni yonche aw ni ala ni kracha Mali kum se ka développer Mali kun talemba gono de ma ou kun anta encore de ma en même temps ko dugujugoro fen mana bo Mali la abado ko koba o kera ko ni dugujugoro fen bora Mali la re ko dugujugoro fen ko o boli o ko masa bebe takadi France ma ni France mo dugujugoro fen bo na make jamana folo ko dugujugoro na folo bo ko mo teke est-ce qu'il y a vraiment ko mo te soro mi mo dugujugoro na folo bo fo France ki ni oro sarata aga blisi ni oro sarata France ga a marché folo soro. Donc tobe soro kana est-ce qu'il y a famu nu gadjega kera fitini minwe amo bela e Mali mi yere tado Mali yere considérer l'entala parmi nga di Mali ma were tala orela aba kalama ko fen kun kera ibaro nga foji cha ang me dinga do kono kwa aba don génération tang mena sari ne modem olu fene deun aba kalama ko nous kun tora ne système ora penala che ku me sa jonala sari ou ku me bara de ke toujours ka France servi Mali ku me san kemeke dongo don fanta de bena dongo do bana de bena dongo do anga économie me dese wa dongo do rébellion o te ba ko abe akori ngoro mi yere qui est dramatique il va faut ga cacher quoi non c'est-à-dire ko na manga strasi fen formé aux formations au take français na manga strasi fen ese ya fam nango ngame kelege minen fen sa anga kelege minen amo sa tubabu de bula anga strasu ka formation ne be ku bulu ko dugu were tena u former ama bane ajuguma mayoro e yoro jumain koni troisième guerre mondiale willa ni yoro la mere ko troisième guerre mondiale mana wuli ko Mali ka France deme France bena Mali soldat ta chogo min kadu ye kamta ka France deme yoro beba do irsini Ukraine be situation mina actuellement on est sur le point de frôler une troisième guerre mondiale donc ni ma ira ka fo asimi ne murutira ni koro ko asimi munkanga d'office ka Ukraine soutenir ni asimi munte chae ni akori mbaira ko asimi kanga Ukraine ne soutenir parce que France be ka Ukraine soutenir Mali di France ka monnaie ko kamana yere ka monnaie créer ni anga monnaie créer tolari o parce que a fora nin accord supprimera donc lien foité
anga barake eski ya famu lien foite anga barake ni atoka boto flengono français ka sefa lien foite na manga war kere ko fanga to français ka sefa la donc na ngumani lien nun tike iba kalama ka fo mali ba shike an se ka nga monnaie créer jaja mo bala ka nga war créer ja ti se ka créer ga nin toyi jan yere de accord ne ben yere yin nga ba ro ko démocratie président munu mena ko le démocratie munu temena wallahi billahi olude mali chikitinga kono a président bekanga nyininga oui peuple ka avenir d'état otage la ka taka di francima awni alache président munu temena mali la jom se ga fo a chama historien wi jom se ga fo ku kunteni accord ko en kalama nebe aw nyininga o anga président jumet temena mi ma fo ka teni accord colonial ko en kalama jom se ga fo kiteni kalama président fait temena a bek même mali do bek men accord kalama mais uma carrière de soroka carrière ke parce que ni a carrière ke ni alama jange te chifangala a carrière na yi mene ni alama jange ibe je tubabu ka voyager kata France ka voyager kata Europe ebe je quoi ni ya ke président mi ni carrière ka accord boroto ibe sigina o ba yin nga coup d'état kila ni mba yira asimin jerani ni mbe asimi ni mbe accepter asimi sona ni mbe ma asimi ngo ko ga barakeni c'est-à-dire ko ale mogote France la ne France ni Mali jota ale be Mali intérêt ta abo korodon ka barake ka Mali tomene ka di France ma che angana yogone ye asimi anye di no Mali kun janfalendo bo sa ambora ni min kalama ninte Mali kelenga kele tukunde ne farafina bere ga kele Burkina ga kele ni Burkina be o klobe na a ku ka fuga présent ka bara folo ka ke 11 accords coloniaux ka fene ga accord ka supprimer a fo Ibrahim Traoré ko accords coloniaux mimbe esi avamu ka accords coloniaux ko ka a supprimer akana bara kenaye parce que on bora kalama nae bara kenaye abe Burkina mena ka continuer ka Burkina di Francima ama don révolutionnaire du suba kono mais ameni Europe peuple burkinabé aw de feneka ni exiger aga présent accord coloniaux munumbe 11 accords coloniaux aka fara ni Burkina accord fara Burkina Mali la Guinée wallahi nunum se ka je ka monnaie kelenge a monnaie u jamana sababu je ka garantie quoi économie absa monnaie koro bon quand on est situation na abado ko industrie te se ka joa usine bat se ka jo anga ni fena parce que anga dugu jukoro matière première ko français de benata aw ma feno jate mena wakli jikin doron pour que ga ira ko barabe ka keni 11 accords coloniaux ye a jate mena français ka intérêt jol bien ko ga anga marché ko appel d'offre baw manake appel d'offre muni milliard ouye ko appel d'offre là koko au fin koko appel d'offre ko ni français kambo dron ala ka dossier kana examiner francima ni kamoko ka nga marché taka di francima orla ni Mali taka lay anga sanu anga pétrole essence ko anga taji ko anga Europe au joli a marché bade ne be France bolo France dabe briller mais ana essayer afamu anga marché ba fenfe a jadem na société française ou ka tia Mali kono ntena société ta automa a jatemine dro société française hakem me Mali kono a société o aya konte aga la ou kelen do ka Mali économie de ta Mali économie famba be société française ou de bolo bi ame wakati m konna la ka da aw kloka donc Mali don an kunna wa amena ni keleke anya yelela ani kele ama ke ka kele ngwa dana ni ala sona ame comment la transition non anga monnaie ka se ka créer comment de damne la kele ma bane aw mena fere sugu be anga monnaie ka créer anga war ka créer aw mena fere sugu be ke anga langa tabala amno kele oke aw mena fere sugu be ke esia famu marché feve be France bolo a marché o ka mena la parce que ni ame ban déstabiliser alsa anga marché o de bibolo aw mena fere be ke anga war créer anga monnaie anga war kana garantie aw mena demander amena calcul ke ka damne colonisation bané Mali ka war jol le déposer lembe me feni mo munu ba a war dado
ala kama wa calcul ke wa ci ma mena video kaka aw meno war ɲini an ka sanu hakɛ min déposer len bɛ an ka coton feere wari hakɛ min déposer len bɛ an ka matière première feere wari min hakɛ na a bloquer len bɛ France ko réserve aw mena fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka taa an ka wari récupérer wala an ka wari minɛ France la an ka dɔrɔmɛ kɛlɛ a tɛ t'u bolo an bena kɛlɛ daminɛ an ka wari France an ka wari min don an ka wari min b'u ka réserve la wallahi an b'a kɛlɛ u b'an ka nafolo u b'a segin an ma u ta tɛ an ka réserve u b'an ka réserve d'a ma an ka sanu réserve u b'a d'a ma anw yɛrɛ b'an ka yɛrɛ ka wari garanti anw yɛrɛ b'an yɛrɛ ka wari garanti donc malidenw nin de tun bɛ bolo k'a fɔ ya a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila Juru chercheur m'a bila